fana ɲɛfɔ toga min na baara in yɛrɛ ka fɔ kulu ale yiriwali ko kama. FESPACO 2025 ale labɛnw bɛɛ senna Mali sen bɛɛ ni lajɛrɛ in na ɲina Mali bɛna taa kɛnɛ kan ni filimu 11 de ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni lajɛrɛba in ale laɲini ye ka se ka sinema ta ba la ni k'a yiriwa. Ni ne bi juma ale don kunnafoniya bakurubaw ye aw ni ce anw sugandili la ka aw kunnafoniya ay aw bisimila bidon kunnafoniyaw olu kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna toga min na kunnafoni daminɛ la cakɛbɔ min bɛ jamana dɛmɛli kama n'a bɛ fɔ ale ma ko CNPV n'o ye Centre National de Promotion du Volontariat ye ale ye tile 3 lajɛrɛ boloda yaasa ka hakilina falenfalenw kɛ minnu na kɛ sababu ye ni ka se ka yɛlɛma don kulu ale ka baarakɛtaw la nimisi wasa o sɔrɔli kama u ko lajɛrɛ in ma ko retraite stratégique lajɛrɛ min yɛrɛ senfɛ n'u ye ɲɛfɔ kɛ u ka baara kɛlen kɔrɔw kan ni ka nataw olu fana boloda an ka kunnafoni ɲinina Isa Sise ale tun bɛ a kɛnɛ kan a ye fɛn minnu sɔrɔ Kɛrɛfa Sidibebo bayɛlɛma ye bamanankan na. Walasa ka taabolo kura di Centre National de Promotion du Volontariat n'a bɛ CNPV kofɔ taabolo kura mun na kɛ sababu ye don nataw la ka se ka sigi politiki ale ni sɔrɔ yakuyali ko sigi sen ka Mali kɔnɔna na cakɛda bolo o fura mun bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ye u ka hakilinaw ɲɛfɔ kelen kelen volontariat ale ni ka dɔn k'a fɔ partenaires ka wulikajɔw kɔnɔ nana. An ka laɲini ye min ye baarakɛla bɛɛ maa si tɛ to kɔfɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na hakilina di yaasa an b'a fɛ ka fɛɛrɛ mun tigɛ ka baara mun tigɛ jamana ko la volontariat ko la jamana kɔnɔ an ka se ka bɛɛ hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka programme d'activité dilan min bɛ di conseil d'administration ma. Filanan ye mun ye baarayɔrɔ la ni baarayɔrɔ ko ka ca furuku bɛ yen décision dɔw bɛ yen anw yɛrɛ b'a ta a ti bɛn baarakɛdaw ma donc an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa an bɛ san kura daminɛna an bɛ se ka o ko ninnu bila an kɔfɛ cogo min na k'an ɲɛsin baarayɔrɔ nafa bɛ sɔrɔ fɛn min na. Coordinateur ɲɛmaa mun bɛ Mali yɛrɛmarakafo kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ye kelen kelen u ka hakilinaw ɲɛfɔ cogo min na taabolo mun kan ka sigi sen ka olu ka yɛrɛmarakafo kɔnɔna na ni o ye région kɔnɔna ye. Ɲɔgɔn ye bɛ kɛ sababu ye an ka ɲɔgɔn dɔn ka tɛmɛ parce que CNPV ye du de famille de don an bɛɛ ye kelen a bɛ kɛ sababu ye an minɛ cogo ka ɲɛ kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye fana volontariat ka fanga sɔrɔ Mali la parce que volontariat bɛ se ka kɛ sababu ye ka ko caman ɲɛnabɔ Mali la. Walasa ka se ka volontariat ale kɔni jɔyɔrɔ ɲɛfɔ anw ka sigida kɔnɔna na sifinama mun ka baara ɲɛsinen don volontariat ma i n'a fɔ Gaɲi Tarawele ale yɛrɛ ye sɛmɛntiyali dɔw kɛ. Nin ye ne sanji 7 ye CNPV kɔnɔ ne bɛ se k'a fɔ o kɛra sababu ye ne ma n ka se ka baara ɲɔgɔnya degi jɛkulu kɔnɔ ani ka jamana yiriwa ko ɲuman fɛɛrɛw dɔn. Ni wulikajɔ min sigira sen ka se ka ɲɛfɔliw kɔni kɛ volontariat taabolo kan ko nin na kɛ wulikajɔ ye mun na kɛ sababu ye ka yɛlɛma caman don nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a jirala k'a fɔ génération des jeunes ni o ye denmisɛnnin nataw ye mun ka baara ɲɛsinen don volontariat yɛrɛ ma ko kodɔn caman bɛ u la kodɔn mun na se ka bila jamana yɛrɛ ka bolo ka don nataw la ni wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kuncɛ ka kɛɲɛ ni sibiri nata ye janvier kalo tile 18. An bɛ san kura kɔnɔ n'o ye san 2025 ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɔrɔlen n'o ye san 2024 ye ale kɛra waati ye waati minnu yɛrɛ kɔnɔna la ni koba camanw kɛra koba minnu natɔ maaw olu hakili la ka wagatinin kɛ o koba ninnu na ɲuman b'u la jugumanw fana bɛ olu la o ko ninnu dɔw bɛ tali kɛ lakanako sɔrɔ ale ni politiki ko yaasa ka se ka hakili jigin kɛ o koba ninnu dɔw kan an ka kunnafoni ɲinina Moribo Kani Sidibe ale ye a ka wulikajɔ o ɲɛsin o ma a sera ka fɛn minnu sɔrɔ Mamadu Jalo bɛ o bayɛlɛma an ye bamanankan na. San 2024 ale kɛra san ye fɛn min gɛlɛyaw fo ka taa se nɔgɔya caman olu ni o kɛra an ka jamana kɔnɔna la. Maaw hakili tora gɛlɛyaba minnu na ani waleya minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ n'olu y'an ka jamana yuguyugu kosɛbɛ olu dɔw ye fɛn min ye lakana sira kan an ka finitigilakaw olu kɔni ye sebaya sɔrɔ
juguw kan fan caaman fɛ ani fɛnɛ banbaciwale maa caaman olu bɔnnu nin na saan 2024 kɔnɔna la fɔɔ ka taa se fɛn min ye banbaciwale kɛbagaw ye tɛgɛdaru kan ni k'u bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan. lakana sira kan fɛn caaman kɛra 2024 kɔnɔ n be se k'an disi gosi ni mun ye o ye an ka jamana finitigilakaw ye banbaci dɔ bɔ baara la ni o tɔgɔ ye Hugo. ale kun ye maa ye mun ɲininen no jamana caaman fɛ. dɔ yɛrɛ be yen an be se k'a fɔ mun fɛnɛ ye nimisi wasa o ye banbaci 8 olu fɛnɛ bɔra baara la. o ɲɛmɔgɔba dɔ be yen n'o welelen no Akmahamud ale fɛnɛ bɔra baara la. Parmi lesquels il y a Fahad. Fɛn bɛ tali kɛ sɔrɔ sira kan an ka jamana a ye ɲɛtaga sɔrɔ la saan 2024 na. An y'a ye telew la an ka président a taara mine kura dɔ dayɛlɛ Mali la. o mine jɔyɔrɔ bɛna bonya kosɛbɛ jamana ye. jamana ɲɛmɔgɔ a ye tagama dɔ kɛ Chine jamana kan. donc o tagama in o kɛra sababu ye bɛnkan caman signera Mali ni Chine cɛ. Politiki ko sira kan an mana dɔnniya k'a fɔ waleyaw caamanw sigira sen kan saan 2024 min kɛra gɛlɛyaba ye politikimaw ani fanga tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn caaman kɛra mun bɛ an hakili to san tɛmɛnen na 2024 la. a fɔlɔfɔlɔ ye déplacement 3 jamanakuntigi ye déplacement 3 kɛ ka taa fɔlɔ a taara Burkina ka taa a tɔɲɔgɔnkɛ mun ye capitaine Ibrahim Traoré ka t'o rencontrer la. Vraiment bɔra yen a taara Niger tuguni. U 3 bɛɛ taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka taa AES kuma fɔ. AES kuma fɔlen o nana kɛ Mali yɛrɛ y'a présence sisan. donc o ye koba de fana an tɛ se ka ɲina 2024 kɔ. fɛn 3 fana kɛra jamana kɔnɔ yan. o ye fɔlɔ o bɛ kɛ o ye gouvernement mun changera gouvernement kɔrɔ mun kun b'a kunna n'o ye Sogɛl Kokalamakɛ. donc a ye kuma caaman fɔ mɔgɔw yɛrɛ politiquement mɔgɔw yɛrɛ ma sigi n'a ye ko mɔgɔ mun yɛrɛ bɛ gouvernement kunna o yɛrɛ bɛ tila ka gouvernement ko caaman fɔ a la tuguni. vraiment o ye ko kura ye o ye an politiciens an sera ka o fana retenir a la. donc n'o bɔra la tuguni o ye parti politiques kun balila ka baara kɛ. parti politiques balilen ka baara kɛ. vraiment o fana ye koba de ye mɔgɔw kun ma deli ka mun ye politiquement mɔgɔw bɛ se k'o fana bila u hakili la. politique ɲɛmɔgɔ mɔgɔ 11 mun minɛna olu fana minɛna o hokumu kɔnɔna na. voilà ni san kura in na 2025 la ni san kura in na vraiment an bɛ se ka sigi ni ko caaman ye. bɛ mun wele ko arène politique ni bɛn kɛra kɔnɔ élection ka labɛn bi voilà a kana kɛ mankanko ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nisɔndiyawale caaman o kɛra saan 2024 kɔnɔ min bɛ tali kɛ jɔnjɔn caaman sɔrɔli an ka jamana fɛ fɔɔ ka taa se an ka ni jamana wɛrɛ cɛw olu baaraw sabatili ma. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la sinima lajɛrɛba min bɛ kɛ Burkina Faso n'a bɛ fɔ ale ma ko FESPACO o tako 29nan o bolondan bɛ février kalo tile 22 ka taa bila marisi kalo ale tile fɔlɔ la san 2025 fɛn min kɔni ye ɲinanta kɛnɛ kan Mali n'a ye lajɛrɛ in na wa Mali nata kɛnɛ kan ni filimu 11 ye yaasa ka se ka pereperelatigɛ sɔrɔ o ko la Hanatu Maïga ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye. Festival panafricain du cinéma et de la télévision de Ouagadougou ni an bɛ ale wele ko FESPACO ale tako 29nan baaraw bɛ daminɛ février kalo tile 22 ka taa bila mars kalo tile fɔlɔ la san 2025 o hokumu kɔnɔ filimu 1351 olu de ye u kan bɔ. filimu 200 ni kɔ tara o filimu cɛla Mali ka filimu 11 yera o kɔnɔna la o ye koba de catégorie dɔ bɛ yen nɔ ko long métrage Mali tun famana ka ye long métrage la kosɛbɛ. ɲina anw yɛrɛ ka long métrage dɔ bɛ na ye jɔnjɔn diyɔrɔ la n'o ye le rêve de Dieu ye. Directeur général adjoint du CNSM ka fɔ la ɲinan bɛ kɛ a san 22 de Mali cinéma ka taa ni jɔyɔrɔ in na. A man ca san o san k'a fɔ ko FESPACO ko Mali bɛ bɔ ni film 11 wa compétition fɛn fɛn bilara en place Mali ka film 1 walima 2 bɛ a bɛɛ compétition na. O ye anw ma ɲagarila ko ye ka gɛlɛn i ka film kɛ k'i ma tɛmɛ CNSM fɛ. A bɛ daminɛ ni autorisation de filmer de. a bɛ fɔ sɛbɛnfura min bɛ d'i ma min b'i yamaruya k'a fɔ k'i ka taa jata. bon CNSM bɛ se k'o di i ma. Ka tuguni minɛnw fana bɛ an bolo an bɛ minɛnw fana di mɔgɔw ma u ka taa baara kɛ n'a ye.
mɔgɔw fana b'an bolo b'a fɔ technicien olu bɛ an bolo an b'o fana bila mɔgɔw ka bolo kan réalisateur ka bolo kan. An ka cinéma bɔlaw ye welewelema kɛ k'a yira k'u mago bɛ dɛmɛ la halisa. Jigisɛmɛ yɔrɔ bɛ yen sabula ni an ka filimu tala bi ni filimu 11 tala bi a kɔrɔ ko Mali denmisɛnninw sifinnakaw an bɛ baara la a kɔrɔ ko bɛɛ ka filimu bɛ se ka ta ni bɛɛ y'i cɛsiri ka fɛn kɛ min ka fari ka tɛmɛ anw yɛrɛ ta kan. FESPACO ye festival ye min bɛ laɲɛnamaya san 2 o san 2 ka da a yangaw kan. Be ana don farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniyaw kɛnɛ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Ligue de football du district de Bamako ale ye kunnafoni ɲinilaw fara ɲɔgɔn kan yaasa ka ɲɛfɔ kɛ u ye championnat de Ligue 2 Mali bɛti ale baaraw kan fɛn min kɔni ye Ligue 2 Bamako ye ale ɲɛmaa yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan an ka kunnafoni ɲinina Kajatu Bagayogo ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Advance TV tɔgɔ la. I n'a fɔ ladalako la Ligue de football du district de Bamako n'ale ye Bamako dolantanko ɲɛnabɔ soba ye a n'a ka dɛmɛbaatɔ mɔgɔw u ye hakilina ta ka ci bila kunnafonidilaw ma walasa ka ɲɛfɔli k'u ye u kɛlen n'u ka baaraba minnu bila sen kan ka kɛ n'u ka championnat daminɛ n'o bɛ tali kɛ championnat Ligue de Mali bet kan. U y'a to an ye niveau wɛrɛ sɔrɔ mais u ka nali n'a kun ma kɛ sisan tun b'a sɔrɔ gɛlɛya dɔ b'an na n'i y'i sigi k'a lajɛ an bɛ se k'a fɔ nin ye Dumare de ye n'i y'a jateminɛ joueur caman bɛ Mali kɔnɔ bi u bɛ professionnel la kɔfɛ olu de ye Mali jigi ye bi i b'o fɛn fɛn ta k'o jɔ a plupart a bɛɛ tɛmɛna Ligue de Bamako fɛ je pense que ni a y'an ka fɛnw jateminɛ salon ani ɲinan an bɛna min kɛ parce que ɲinan innovation ye jumɛn ye an bɛna jouer terrain na n'o ye Mori Konate bɛɛ b'a dɔn a contrainte ka championnat ta ye en 100% c'était an ye. Mais si tu concernes les matchs phares, l'équipe BFN a évolué. Chien clé, chien fla, sinon c'est qu'à chien ça va. Mais l'équipe a évolué. Kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ sponsor ka cɛbɔ b'a kɛnɛ kan a fana ye hakilina ta di. An fana b'a bila an kunna ko an partenaire min bɛ an ni Ligue de Bamako cɛ a kɛra sababu ye ka Ligue 2 lakodɔn a y'i to Ligue 2 la directement ka ni contrat ba in signé a bɛ se ka kɛ motivation fana jeune tɔw ma. Donc jeune tɔw minnu olu fana bɛ fɛ ka carrière kɛ à l'extérieur donc ni an ka Ligue 2 valorisera ça ne peut être que bénéfique quoi. Ni kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ laɲini tɛ dɔw ye Ligue de football du district de Bamako fɛ ka baara bɛ bila sen kan cogo min na a ka cɛbɔ n'o bɛna taga jɔyɔrɔ fɔ monter kɛnɛ kan u ka se ka yɛlɛ waniw ka kɛnɛba kan i b'a fɔ u y'a kɛ san tɛmɛnenw na cogo min na o la an bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ ko ni championnat kofɔlen daminɛ ni baaraw yɛrɛ bolodalen ka bila ni weekend nata la. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko championnat Ligue 1 Pro Orange ale ye tile 8nan baaraw hukumu kɔnɔna la fɛn min ye US Buguni ale ni Étoile Dimandé olu tun bɛ ɲɔgɔn na ko ɲɔgɔn kunbɛn in k'ale labanna US Buguni ale ka sebaya sɔrɔli la k'a fɔ Étoile Dimandé ale ka sebaya sɔrɔli la US Buguni kan 32 Kajatu Bagayogo ale bɛ ɲɛfɔ k'an ye kokura. An ka waniw ka kɛnɛ bɔko 8nan dolantan hukumu kɔnɔ ni maa kun sigilen n'u ka dolantan kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya dugumala fanfɛ tableau kan o bɛ tali kɛ US Buguni n'ale ye jɔyɔrɔ 12nan ye ani Étoile du Mali n'o ye jɔyɔrɔ 14nan ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ ɲɔgɔn lajɛ tɛ y'a dolantan na ka d'a ka dolantan jɛkulu 2 bɛ wuli ka jɔ kɛ ka bagabagaliw kɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma a bɛna ɲɛ Étoile du Mali de bolo fɔlɔ a bɛna taa celu fɔlɔ sɔrɔ ka don sanga 14nan kuma Musa Ɲare fɛ o tɛmɛnen dɔ bɛ fara halisa Étoile du Mali ka wuli ka jɔ kan o bɛ taa celu 2nan sɔrɔ ka don Isa Ɲare fɛ sanga 19nan kuma n'o bɛ k'ale yɛrɛ ka celu 7nan ye nin waniw ka kɛnɛ kofɔlen kan baara bɛna taa yɛrɛ kosɛbɛ ka Bugunikaw bolo da fo u ka degeden karamɔgɔ n'o ye Birama Konate a bɛna yɛlɛmali 2 kɛ nka o yɛlɛmali yɛrɛ bɛ kɛ dɔrɔn Étoile du Mali bɛna taa celu 3nan sɔrɔ ka don Yakuba Watara fɛ yala an ka taa sɛngɛlafiyɛbo la an bɛ taa Nemurubaji min o jaabi kan 3 ni Kanangolo ka taa Étoile du Mali kanu na tako 2nan wagatiw US Buguni bɛ nin firifiri o bɛna ɲɛ u bɛna celu 2 sɔrɔ ka don celu fɔlɔ o bɛna sɔrɔ ka don Samiba Kulubali fɛ o tɛmɛnen Amadu Jawara Junior n'ale yɛrɛ kun ye bagabagali occasion ba dɔ sɔrɔ a bɛna zen ta yɛlɛma ka kɛ celu ye dolantan kɛlen 3 ni 2 ye Buguni bɛ wuli ka jɔ kɛ cogo min na u bɛna se ka celu in jibɔ nka a tɛna ɲɛ u bolo ɲɔgɔn sira bɛ kuncɛ n'o jaabi 3 ani 2 ka taa Étoile du Mali kanu na. N'a jateminɛ k'a lajɛ deuxième période la an sera ka na an ye début mais malheureusement an ma se ka bi égalisateur sɔrɔ pour moi quand même rien n'est perdu c'est un championnat aller bɛ yen nɔ retour bɛ yen nɔ. Bon n'ala sɔnna match wɛrɛ an m'an jilaja fɛn an erreur min bɛ terrain kɔnɔ inchallah n'ala sɔnna ma an m'a corriger match nata la. Kun tɛ se hali k'a fɔ ko an bɛ protester yɛrɛ an ye bin minnu jɛ un contre une fɛn minnu jɛ on pouvait venir au score ka se ka match yɛrɛ gagner tuguni mais ce n'est que partie remis comme n y'o fana cogo min na ballon tan de don an bɛ continuer ka baara de kɛ foyi ma kɛ fɔlɔ championnat la
c'est vrai mɔgɔw bɛ bila an ɲɛ mais ale ma ban fɔlɔ san ka se retour ma. Moi je sais que nous on a notre mot à dire. Ni jaabi bɛ fisaya kosɛbɛ Étoile du Mali ma n'o bɛ kɛ sababu ye k'a ka sebaya filanan sɔrɔ Wano ka kɛnɛ kofɔlen kan wa a bɛ paranjan ta classement ko ta fanfɛla la wagati kelen dɔ bɛ fara halisa Buguni ka gɛlɛya kan dugumana fanfɛla la tableau kɔnɔna na. Ni bɛ dan sigi bi kunnafoniyaw la aw ni ce Advance TV sugandili la ka aw kunnafoniya a ye to anw filɛli la wasabaw ye jabarani ko la Ala ka Mali lakana.